wala nyawala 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 langalama anyawala nyawala nyawala nyamala nyawala nyawala langalama nyawala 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 joni nyogo mahasebe ala yemfa ne wala nyamala nyawala nyamala nyawala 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 Bonbo yala ijo atu ngatanesa on ni kala le 20 am ta nyamada wenjen foila wulada fɛ ani sufɛ kana jigila cɛ n'a muso jikɔrɔnkura cɛ n'a muso mamaribugu cɛ n'a muso sɛbɛnnikɔrɔ cɛ n'a muso wɛnsɛn cɛ n'a muso wulada fɛ to mana dun dɔrɔn an k'an bolo jɔsi an tɔgɔ la an ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ wɛnsɛn foyer la an ka sufɛla ni wuladafɛla kɛ bɛndiya la gɔnifɔ i jɔlen bɛ ŋɔnɔ ka sɔrɔ i ma fasa kelen da. Ka cɛna muso denmisɛn ni maakɔrɔba bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ lajɛlen kɛ buwage ɲɔgɔn sɔrɔ wɛzɛn kɔnɔ k'a fɔ musokɔrɔbalu ɲɛna cɛkɔrɔbalu kamelenbalu wɛzɛn denmisɛnnin lu an b'a kɛ wa yɔrɔ nin nɔ a bɛ fasa jurunin le sa kɛ wa ɲilu siri parce que ne b'a dɔn i m'a yɛlɛ dɔrɔn ɲi bɛ bi a paraya dilen don jɔn ma paraya association pour les intérêts de la commune du Mandé Lonjai ko b'i bolo dɛ a dalama don awɔ le 20 Zɛgɛtɛ ne ye misi wɛrɛ 15 jours a don dɔ bɛ yɛlɛ ni kala dɔrɔn fo ka yɛlɛ tɔ minɛ ka